tele la jabagaw ambe folidi aw kilingilina bela jilemba aw manake yoro ni sanga konna la ka aw fo ka aw wale nyuma don ka klaka aketo nyini ke aw fe aw manake yoro ni sanga konna la ay laydu ta aw yiwa amana gele atogo ameto anga laydu kanko renouveau so mada kuna foni kene mi mesigi kasika akko kuna foni aw kun folodi aw manake jien yoro ni kene dayelele aw yi Biye juma ye la horoma donye biye fembe talike doko kun jemukan renouveau matin ale fenebe datugu bi ola ame aw bela jele foko wale nyuma don ka fo aw ma kaunichi akwadana la renouveau télé ale sukanti lila mamunu meno ni olu so on a kabri 7h15 utumika amma kono ambe bela jele fo ika patience la ka foni en donné ou kuna foni olu konnala aw munu meno ni wakati konnala ko aw akobada ro la soro kaba no télé o be renouveau la aw ni nyantuma ka kenya na wakati wi aw munu fenebe so konna la ni konna la ni aw sogolino ana ambe aw bela jilinfo alla me baga jamakulu antenyina aw ko jogashila radio fembe sogolino aw na ni sanga konna la manga marabulu kilingilina kono ambe alla me baga jekulu kilingilina bela jilinfo ka fo ko bela jilinki bismillah bi juma dunya utukalo klemuga ani wolonvla renouveau so mara kuna foni alekeneka kuma so kono yano aw ma flabe yano amadu el konare ka farani ka yani ani isa kabasidi be ga nyokola soro honorable intoroma Tomorrow bedi alhamdulillah ala kan ga juma uchaya amina ya rabbi amina ko no ya amina ya rabbi nya so de ala kan kishi paima nyo fi ala nige duwa kelen ngeni jendo obe ba ko no yode ala kan kisi paima parce que paima fo ma jugu bi se ka pai fi ma fen fena ni ka ko do chena jugu ba fo pai ni ngo yi soro jugu ba fo pai e pa do fen be na e mani fi soro ni jugu bi se ka pai fi ma me do okay ala kan kisi o manga joni sifana ni dara ala la kalimani afanta tumuta ka donga fo ika ko be ala bolo ka te magnifique bolo du kolo sanfɛ o bi lafiya jena tigela o yoro la me ala dilika ka an dusukun sabati limaniya ani sabalila amadu bi juma dunya renouveau matin en programme olu de flenier abe wakati jambo fembe talike avion saniko kuma mi manalino anga jamana konna la kadamne kabri samba fla anita aninani katase anga finitigila kaw olu ka minan san kodoma o kuma fenechara ko sobeni obe talike équipement militaire la ka kenyani ni affaire nye kunu anya e ka fo anga jamana ma bafla teke ko ni dara olu kan olu bla koko banani ni nyoronche obetalike smilu bube maigala katasi madame Boire Filici Sogoma amena puma okan kosobe jemukan konnala ofene kofe amitara naraka ofino anya ikafo polisi la kado weno ale koni tanyara sirabaka kasara jugumando la naraka ofe amena wele bla onwala tigidema kabonara ni obetalike Modibo Keita la alebena kana okno funya ko odi ama sokomare ya oni anga spécialiste Dauda Kinda ani alebena nyola soro alifana bena kana nyefolike anye fembe talike lakana ko nasira fe kuna funya ube alebolo kaseka olasi Amadou El Konare alebe yakadonki baro lasi au Masuri Ibrahim Diallo alebe sira o kanala deja abe jate minowla soni anabena nyola soro hawa danyuko alifene sira kena tigila mogoma kena kuna funi bena ira aula ko wale ajumene kara anwa malin konnala ni Alexi Mason Omani bela jile mena ira aula jamukan konnala ame baro damne sisani wakati bulu da chugo yeni oimetewe Noro benada kabala mali marabulu kilingina bela jine konna la samia fefinye obenachi anga marabulu kilingina kono foni taudini bo ala taudini ka ofino klima fefinye benachi gombloko nasira fegele afoshitina na do yelula anga marabulu kilingina kono foni taudini bo ala yenka ofino uluka yoro jamfleli kadamne kilomètre du duru bonyonko katabla shegina gele afitini mina do uluka oro jamfleli la raswa yake gongombloñi fem koni sanji biso madaina marabulu munu mesiku sigini sankoy oye kai ani kitai ola klela fanato dunen ko fe kata bla choufela la mali marabolo kilingilina bela jile meseki sigini sanji ko ye funi gawo menaka ani kidal ni tawdini bo ala ola kliga ina finteni bolo da choko olufle anga marabolo konna la femi kai kawye oluka finteni hake avec digere bisaba ani flaye kulikoro oluta avec bisaba ani kelenye sika so kliga ina oluka finteni hake avec jo digere muka ani konontona segu oluta avec bisaba ani saba
sabaye fembe moptika ko fo oluta be jo bisaba ani nanina Tombouctou oluta be ke bisaba ani wolonvlaye Finten digere bisaba ani sheki obenake gawo feino bikli gaina Kidal oluta be yelengata digere binanina Menaka oluta be jo bisaba ani shekina Taudini oluta be ke digere binani ani sabaye buguni kaw feino kligaina katasi kuchalama oluga finteni hake abi jo digere bisaba la Kita oluta be ke bisaba ani flaye Nyoro oluta be ke bisaba ani nani Narakaw fein kligaina ani douanzan oluga finteni hake abi jo digere bisaba ani durula Sankaw oluta be ke bisaba ani flaye Banyangara kligaina oluga finteni hake abi jo digere bisaba ani nanina Joila oluta bi jo digere bisaba la Bamako distriki konnala nogob na dakabala same fe fiye bena ci fiye mini afanga ote bonya kosowe gela foshi kontena na do yelula sanko bolo daleno bikle la fana to dunen ko fe wal mashufe Bamako distriki kono klega ina finteni hakea obeke digere bisaba ani kilenye Bamako na lamini so komada ina kene chira neke kanye woro otemele ni sanga muka ani flaye klebe na bin Bamako na lamini na neke kanye tan ani sheki o mana temeni sanga binani ani nani ni wakati bolo da chukwe ka di awma akunye dongodo akosika utano blado amoneke mali marabolo kelengele na fem konnala sisa ni be Kennedy Amaduma alibe temendo kibaru Ante senge ante nyina foli la ko kunafoni te dugumina o etibi mayoro honorable Mesira Dima isira ka kunafoni amunu fala nyogon kan kasika ulasi an la jabagan la me bahoma wati javara ko sebe no te kibaru ya chama madebe ambulo yanno afolo bi amena talike Mali Ibrahim Boubacar Keita le ka pankuru mimbe ni asana na kuma kiara ko sebe ani surasu ka mine ni fininu fana sana ni apuma fana sebe ko wa wulila ka bisa 2014 wati ya soro Sumelu Bwe Maiga le ye ministry mi nyeshine ndo lakana ko konyo manana ako wa wulila kunu ko kura minye mandat de dépôt o taraka nyeshi Sumelu Bwe Maiga ale ni madame Boire Phyllis Soro amina pmo ka sisa dani no biso madaina kibaro ya ale konnala minye kiri na strategie la kati merida mamuno kuminena anya ka fo ka damina Mary fo ka ta sa na jenwa ma wo duru nani nyoano mu minena obela jerele kana blala folo min ko ni ma laba mi tubo tu Boubacar Traoré ale fana la blala kungo amena puma ka biso madaina don kibaru ale kene kanana wati javara amena sinsi ni kibaru ya belebele ba flaka munu mege chekulo ye biso madaina kaseka Mali kibaru ya olula se auma ka ofo ka okonyundo au ka dongo do timinanja koso kunungo Mali kuma kwa masebekoro wa wulila koso ba masorola ka fo Mali ministre nyama kro Sumelu Bwe Maiga amasorola ka fo parti asma CFP o manyema do jamana ka ministre nyama kro fana do anga jamana konnala o minye ka do abe santomo do bongunu ka gwanle do koso we ka fo yuruku do kera ika do awa Mali Ibrahim Boubacar Keita ka wati panguru sani ko ani finitigila ka oluka minensa kunye dola kuma uchiara ma chama mi chala kilini tengele Mali buloko ni shinko sebe Sumelu Bwe Maiga la ni koina amanya minko minye ka do jemuka mimbe renouveau la nu kwa mako grand jury kene kanana Sumelu Bwe Maiga ya fada chama chela ko wulika jo ni segesegeli chama ngera ko nuga kuma ko a dossier blala peuka ko datugura ka foni akada luye sabula ko watu temena ale yere tunye tlefla kaso yere ke ko ina français ka ofe ko wulika jo chamangera nga ko dossier datugura kuma ko ni fora jamana deun ko ni nyuka dusuma kasa jira ko sewe ka fo faga mumbe no lu ba fe jamana ka yuruku ka kele minye na folo duni ka dabla ko avion saniko ani finitila ka ka minen saniko ayera ka fo dibidibi mi mo ko la ko manga datuguti kuma ko ni matle dimondo ke kuru supreme ale procureur ko ni bora ka laselu ke ka ira ka fo ko abito sena halibini akabi ko no te ko jamana de unti ka famu ka fo ko mi se ka datu chugo ni na odela wele blara Sumelu Bwe Maiga ma kunu alamsa ko akata jabili ke ka nyefoli ke ko nunu ndoka yano ka se aka avocat no ye maître Kasim Tapo
ale tu edusuma kasa aka chama fo mununa tapo ya sementi aka fo ni bube weleli kuru supreme fe ko atem mali sharia la ki ka shikono o kuma ko ni tengele mali kan chama fora avocat ko ni fe o nga benata sumelu bube maiga la dala tara jabili ke kunungo kuru supreme na mina jabi min bora yi oye mandat de dépôt ye minye awa sanogo ale bi nyefoli do kanya ka ngalamen ale ka fanga wakati la avion présidentiel do sana ale ni wolomasiri tabaw ka kɛmɛ sana ko kasabu bɛɛ lajɛlen taara jɔ fo sefa wari miliyari caman na nga an filɛ ni wagati min na i n'a fɔ sisan o sekɛrɛw o dɔɔnin tɛ fɔlɔ an hakili b'a la k'a fɔ FMI ni o ye Fonds monétaire international ye walasa ale kun ka se k'a ka bolodi ɲɔgɔnma kurakuraya ni Mali ye a kun y'a laɲini k'a fɔ ko mɔgɔ minnu sen bɛ nin ko in na ko fo olu ka ɲangi ministre caman ale ni homme d'affaires caman bolo kɔni kun ɲɛsinen d'olu ma olu la Sumelu Bube Mayiga kunbo la fo ka se ministre de la défense ma san 2014 kɔnɔna la ni ko in yɛrɛ san 2018 kɔnɔna na n'a ko kun madalen do nga an filɛ ni wagati min na sisan a ko kɔni bɛ kiiri tigɛbaw bolo procureur général de la cour suprême ale kɔni y'a fɔ Wartem Jabarani sanfɛ ko min ye haute cour de la justice ni o de kan ka jamana ɲɛmaw ani gouvernement maw ka kiiri tigɛ k'a ka gɛlɛ olu ma sisan k'a kɛ transition kɔnɔna na an filɛ ni wagati min na i b'a fɔ sisan a ko kɔni talen do ka di cour d'assises de ma walasa olu bɛ se ka kiiri tigɛ cogoya min na tabarikala min ye ko in kɛra waati min na sa 2014 o y'a sɔrɔ min ye madame Boire Phyllis Sissogo ale fana ye ministre min ɲɛsinen do jamana ka waganden ko musaka ko ɲɛw ma kunungo ale fana welela ka lamɛn mandat de dépôt dara ale fana kan i n'a fɔ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen y'a sɛbɛnciya cogoya min na ninnu kɔni ye maa fila ye fɔlɔ minnu kɔni welela kunu ka minɛ a ko kɔnɔna la a yira k'a fɔ a waati la maa minnu bolo tun b'a kow la k'u bɛɛ lajɛlen b'a la ka wele kelen kelen ka se ka ɲininka nka ni kibaruya minnu bɔr'o la an bɛ se ka olu lasɔrɔ bi tile kɔnɔ ka lase aw ma an ye ɲinini dɔw kɛ ɲinini minnu na min bɛ tali kɛ kiiri tigilamaw yɛrɛ dama ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ bube weleli cogo kɔnɔ kosɛbɛ kiiri tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɛ kiiri koɲɛw dɔn fɛn min b'a kɔnɔ olu de b'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye sɛgɛsɛgɛli dɔw ni kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ Cour suprême na maa dɔw bɛ yen minnu ye kiiri tigilamaw ye ɲinini kɛra olu fɛ k'u ɲininka wasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa caman bɛ olu ko fɛn tɛ ka sara olu la ko in na kosɛbɛ ko a ko bɛ maa minnu bolo ko olu bɛ ka a ko kɔni latɛmɛ min bɛ tali kɛ maɲisara wɛrɛ minnu bɛ yen ni barodaw la ni ɲininkaliw la kununko ɲininkali tɛmɛna caman na u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ nin ye sariya sɔsɔba ye min kɔni na ko olu bɛ sigi k'a laban lajɛ ko ni a ko tɛmɛna cogo min na n'o tɛ ko jamana sariya ye fɛn o fɛn fɔ minɛli cogoya la jango maa minnu ye ministeriyaw kɛ ani ni ko y'u sɔrɔ k'u to ministeriya baaraw la ani ni sega kɛr'u la fɛn minnu na k'o tɛmɛcogo ko sariya sɔsɔba de b'a la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu ka jate la ko bingali de don min yɛrɛ la a laban yɛrɛ bɛna olu gwan o kamana nka a ma tigɛ min na kiiri tigilamaw de bɛ kiiri ko ɲɛ dɔn an sera ka minnu sɔrɔ a ko ɲɛw kan fɔlɔ olu bɛ tali kɛ ninnu kɔni de la min ye i k'a dɔn kiiri nasiratigɛ kelen na fana katikaw fɛ min ye maire principal yɔrɔ wɔlɔkɛ ma n'a ka dangan dɔn n'o ye Badara Alu ka taa se premier adjoint Boubacar Traoré ani k'a dɔn u jɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ mairie la yen nɔ nafoloko ni dugukoloko la olu tun minɛna nka kununko a ma laban bilala pewu sabula min bɛ tali kɛ yɔrɔ wɔlɔkɛ ma ani Badara Alu ka se u jɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu kun minɛna olu bɛɛ lajɛlen tun bilala jɔakunjan tɛmɛnen ninnu kɔnɔ a tɔ tun tora Boubacar Traoré kununko ale fana y'a ka denbaya lasɔrɔ wulada yan fan fɛ k'a kɛrɛfɛmaw y'u ka nisɔndiya jira o la kosɛbɛ nka maa caman ye hali bi n'a ka bi kangarida k'a fɔ ko maaw k'u tile ka baara kɛ ni ladiriya ye ne ko tile kelen i ka bali ka kɛ banna ye ko tɛ se ka kɛ n'i ma to forobafɛ la kuma k'i kelen ma forobafɛ don i kelen na i k'a dɔn a ko kɔni fana ɲɛnabɔ ye saga 50 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Ɲorodi Sahel min bɛ tali kɛ Buye Haidara ni o ye Ɲoro Sirifukɛ ye ale fana ni a jɛw kɔni wulilen don bi ko ka transition mɔnɔbɔ ka sɔrɔ a su kɔkɔrɔ don ko ale kɔni ka jate la a y'a laseliw kɛ waati tɛmɛnenw na k'u b'a fɛ dɔ ka fara transition jɔ kunumɔ kan maaw kun y'a kɛ kuma ye nka kununko u y'a tɔ sɛmɛnciya ni wulikajɔba ni jama fara ɲɔgɔn kan ba ye minnu na u kɔni ka dɔnkilida k'a tɛ dɔwɛrɛ ye ko dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin transition ma bɔ u b'a fɛ transition ka senkɔrɔma don dɔ ka fara a jɔ kunumɔ kan hali bi n'a ka bi waasa baara minnu b'a la ka kɛ olu ka sɛbɛkɔrɔ manfa nin ye Buye kɔni ka
hakilina min a ye wele bila kanuba bɛɛ ma ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛrɛlen sigi sen kan n'i y'a sɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw labɛnna hakilina dɔw fana sɔrɔla Buyekaw hakilinaw kan an b'u lajɛ. Nyoro Serifukɛ Buye Haidara ale ye bɔli min kɛ ka laɲini min kɛ kɔsa in na o kɛra sababu ye ka bɔlɔlɔ sanfɛla ka o fa kosɛbɛ a ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye furancɛ fanga min bɛ jamana in kunna sisan ko ka dɔ fara o kuntagala kan kabini Nyoro kaw fɛ ni Alamusa utikalo tile 26 taama bolodala Nyoro di Sahel kaw fɛ ka bɔ Nyoro Serifukɛ yɛrɛ kanubaw ani Nyoro kaw bɛɛ lajɛlen bolo o taama ye kun ɲɛsilen bɛ Serifukɛ ka laɲini kan ni o de ka dɔ fara furancɛ fanga min bɛ an kunna o kuntagala kan o y'o kɛ ka da Nyoro Serifukɛ yɛrɛ ka weleli kan a ye min lase a ka kalandenw ani a kanubaw ma an ka kana tigilamɔgɔw de tun bɛ ka o tagama in kɔni ka o la kɔlɔsi taamakɛlaw kun ye mɔgɔ caman de minnu ni u bɔra ka kɛ ni Sɛgɛhamala kalandenw ka ɲɛmɔgɔ ka welekan ye u caman y'u ka feerekɛyɔrɔw datugu k'u ka magasinw datugu ani ka nɔ ta o taama la taama in tɛmɛ ko ɲɛna kosɛbɛ ka tuguni tiɲɛni ma ye a la Sɛgɛhamala kalandenw minnu bɛ Nyoro olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u tɛna ni ko in bila fɔ u ka se ka lamɛn jamanadenw ani Mali teriw fɛ waasa ni dinɛɲama min ni a jɔyɔrɔ ka bon Mali politiki ko la ani Mali yɛrɛ ka ɲɛnamaya ko la ka sababu kɛ jamana marabaaw bɛ to ka a gɛrɛ ala siɲɛ caman ani ka a hakilila ɲini ka dɔn ale fana ka se ka lamɛn Nyoro di Sahel tɛmɛlen kɔfɛ Sɛgɛhamaladenw minnu ni olu bɛ Kayi olu fana bɛ ka u labɛn taama sugu in fana ɲɔgɔnna boloda a bɛɛ y'a kun kelen de ko ka dɔ fara furancɛ fanga ale kuntagala kan o bɛɛ kumakan ye min ye o de ko ni an y'an giri ka kalafiliw boloda ni cogo in na k'a sɔrɔ foyi basigilen tɛ ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni ye an ma min ni a kɔlɔlɔ bɛ bonya kosɛbɛ ka tuguni dɔw y'a jira an na k'a fɔ ko kamanagan wɛrɛ bɛ an na sisan min ni kalafili haraba-harabalen labɛnlen tɛ kelen ye. Tabarikala min ye an ka lasigiden minnu bɛ Kayi olu ka laseliw tun ye nin ye ja ninnu kanna na min ye nin hakilina in maga maa caman fana tɔɔrɔ minnu yɛrɛ fɛ bi ko dɔ foyi man ka fara transition kan ko min dir'u ma ko tɛ ka ko kɛ ko ye k'a fɔ de k'an bɛ tila ka hali bi pani ta ka dɔɔnin kɛ o ma ko a ti bɛn cogo si la o ye dɔw ka hakilina ye dakurunya kelen k'a dɔn k'a fɔ maliden tilalen don tilayɔrɔ fila ye bi minnu ko transition dununi k'a ka di ko dɔ ka fara kan ani minnu yɛrɛ ko u dɛsɛ mɛ u sɛbɛkɔrɔ dɛsɛ mɛ malidenw mago bɛ min na u ti ka mangunanfa nin kɔni fila de bɛ yen nka an bɛ sigi k'a lajɛ min ye waati minnu tun fɔra ko transition baaraw na kuncɛ ka kalataw kɛ ni olu surunyana walima n'olu sera hakilina min ma fɔ nka min kɔni ye laɲini ye o ye k'a fɔ ni fɛn o fɛn min kɛ a ka kɛ jamanaden ka bɛnkan kɔnɔna la waasa samasamali foyi wɛrɛ kana bɔ jamana ko in na sabula Mali tɔɔrɔ la malidenw olu sɛbɛkɔrɔ ɲanina Fanta Tumota n bɛ kibaruya ninnu kuncɛya waati jafara kosɛbɛ o la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoni ye halisa an bɛ taa fulakɛ fan fɛ Sori Ibrahim Diallo ni labɛnw sabatilen don anw nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Bintu Napo ka yamaruyaw kɔnɔna la anw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmaden n'a taa ni ka segin bɛ cogo min na an ka sira kanaw la Sori bɛna o laseli kɛ